Balma Shirifla TV lajɛbaw an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn an bɛ aw ka jɛmukan kɔnɔna na n'o ye an danbe jɛmukan ye min bɛ an ka danbelakow fɔ an ye n'o ye an ka fɛnkɔrɔw ye kɛrɛnkɛrɛnya la fɔlɔ danbe kɔnɔna na lamɔ tun bɛ kɛ cogo di fɔlɔ danbe kɔnɔ furu tun bɛ kɛ cogo di o hukumu kɔnɔna na bi an n'an ka maakɔrɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ maakɔrɔ min ni maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔ yan ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ma ko Michel ko nka a tɔgɔ yɛrɛ o ye Muhamadu Sisoko ye an sera ma bi a ka se ka dɔ fɔ an ye min b'a to danbe yɛrɛ ye min ye an ka se k'a dɔn o la an b'a fɔ karamɔgɔ i ni ɲɔgɔn tuma assalamu alaikum an karamɔgɔ an bɛ fɛ k'a dɔn danbe yalima danbe yɛrɛ ye mun ye i ka se ka dɔ fɔ an ye an ka se k'a faamuya an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ gɛrɛguru la buntama o de auzu billahi mina shaitani rajim an ka foli bɛɛ lajɛlen Ala ka kisi nɛɛma ji di an kuntigi ha tere Shirifla mɔgɔ an ka foli b'a an tɛna se foli banbali min don parce que a bɛ min na nin ye yɛrɛ ye baara ye nin ye yɛrɛ dɔn baara de ye n'a wulila ka se ne ma bi ne ka kalanta la yan ekɔli dɔ bɛ ko kalanta i bɛ kalan ta yɔrɔ min na ka taa n'a ye so o de ko kalanta o tɔgɔ ko defi n'a nana ne sɔrɔ yan bi o diyara ye ne ka foli bɛ yen n bɛ foli lasegin aw ma u b'a fɔ n ko mɔgɔ bɛ ko bɛɛ ni jɔ a ye ɲininka min na nin ni fɛn belebele ka bon hali kalo kelen kalo fila o tɛ se ka nin kuma in ban i min fɔ de ye danbe danbe in ye koba ye dɛ n'i ye danbe in ta k'a lajɛ yɛrɛ ko dan bɛɛ o kɔrɔ ye adamadenw de dan b'i la o e tɛ se ka fɛn fɛn ka di i tɛ se k'o kɛ o dan bɛ bɛɛ lajɛlen na mɛ an ka danbe min filɛ nin ye a tun bɛ minɛn min kɔnɔ fɔlɔ an y'a bɔ o minɛn kɔnɔ i b'a ye anw de fɛ yan mɔgɔ n'i ye kalan wɛrɛ kɛ yanni i ka o fɛnw ta wali kalan in ta k'a bila i yɛrɛ ka minɛn kɔnɔ ka baara kɛ n'a ye a y'an t'o kɛ an yɛrɛ de bɛ i yɛlɛma ka k'o fɛnw ye o de sɛgɛn b'an kan yan kosɛbɛ kosɛbɛ tubabukalan in filɛ nin ye caman kɛra tubabu ye ko kɔrɔ minnu bɛ yen a bɛɛ dabila la hali sura ye kɔrɔ an tun bɛ ka nin kuma in fɔ bɛn tɛ du kɔnɔ parce que danbe tɛ yen bilen parce que dɔ y'an wele a balimamuso don kamalenin a dɔgɔnin san 23 a kɛra kɛɲɛkɛ ye du kɔnɔ fa bɛ yen ba bɛ yen danbe bɛ min tɛ fa bonya jamana denw k'u ka taa n'a ye boli denmisɛnninw bɛ lamara ye de fɔlɔ ni denmisɛnnin ma ɲɛ du kɔnɔ u t'a lamara ye du tiɲɛna danbe tɛ du kɔnɔ bilen ne bɔra nin de la ne bɔra nin na anw danbe ye nin an tɛ sɔn nin ma o tɛ yen bilen min ka di min ye bɛɛ de b'o kɛ cɛkɔrɔba bɛ ten denmisɛnnin bɛ ten cɛkɔrɔba a tun b'a denw fara ɲɔgɔn kan a bɛ kala kalabani kelen kelen don bɛɛ bolo ayiwa bɛɛ k'a ka kala kari i b'a minɛ dɔrɔn i b'a kari i b'a minɛ dɔrɔn i b'a kari a ko sa a ye taa kala wɛrɛ ɲini ka na bɛɛ taara kala ɲini ka na a y'u fara ɲɔgɔn kan k'a siri k'a y'a kari k'a bɛ se wa o si ma se k'a kari o kɔrɔ ye di n'aw bɛnna mɔgɔ tɛ se k'aw fara dutigi bɛ tun b'a ka du dilan o cogo de la i y'a faamuya ni dumuni sigira tɛgɛkoji fa b'a tɛgɛ ko kɔrɔkɛ b'a tɛgɛ ko o kɔrɔkɛ b'a tɛgɛ ko o dɔgɔkɛ b'a tɛgɛ ko dɔgɔkɛ b'a tɛgɛ ko fo bɛla fitinin tɛgɛkoji tɛ minɛ ka nɔgɔ wa tɛgɛkoji in tɛ bɔn dɛ n'a tilala dumuni na bɛɛ bɛ segin tuguni k'a tɛgɛ ko tɛgɛkoji nɔgɔlen kelen de la kun de b'a la o a kun de hadamadenw tin ka don ɲɔgɔn na i b'o tɛgɛkoji nɔgɔlen in na nin ba bɔ ka dugusɛjɛ tobili kɛ denw tɛ fara fo ka ɲɛ wuli an y'an ka kow de bila ni dugu jɛra ni mɔni sigira ou seli sigira galama kelen de bɛ an bɛɛ ma n ko bɛ bɛn de ko fɔ an ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ o tun y'an ka danbe de ye an y'o bila mɔgɔkɔrɔbaw y'a dilan k'a bila an yɛrɛ filɛ an si ma mɔ an kelen na dugu cɛkɔrɔba kelen bɛ yen denmisɛnnin bɛɛ bɛ t'o fɛ yen cɛmisɛnnin bɛɛ de bɛ t'o fɛ yen musokɔrɔba kelen bɛ yen npogotiginin bɛɛ de bɛ t'o fɛ yen nɔ n'a ye ko ye min na n'a ma ɲɛ a b'a somɔgɔw wele k'a fɔ a ɲɛna an y'an ka kow bila ko tubabuya tubabu dun ka ko b'u bolo ye dɛ n bɛna manani dɔ f'i ɲɛna fali de la k'a taara waraba fɛ yen k'ale bɛ fɛ ka kɛ waraba ye waraba k'a ma ko fali ayiwa n'i bɛ fɛ ka kɛ ni ɲɔgɔn ye e tulo fila ka jan dɛ ne ni tulo fila ka surun a taara tulo fila tigɛ ka na ko waraba a kɛra cogo di sisan ko fali sisan kɔni e ma kɛ ne waraba ye e ma kɛ fali ye bilen an bɛ ten de sisan
parce que an yɛrɛ ka dɔnko n'o y'an ka culture ye o tununa pepepepepe fɔlɔfɔlɔ n'a tubabutila n'a tun fɔra ko sudanɛ de ye nin fɔ o ye wilibali ye dɛ mais sisan o kɛra bɛlɛ taabolo ye danbe tɛ yen bilen danbe tiɲɛna bɔgɔ anw bɔkolo ye nin an tɛ sɔn an tɛ sɔn fewu i bɛ taa ye de fɔlɔ du kɔnɔ ni npogotiginin sera dɔrɔn a bɛ di cɛ ma o tɛ an ka danbe de ye k'a fɔ den sɔrɔla so sisan o kuma bɛ yen wa bɛɛ bila nin bɛ i yɛrɛ ma den bɛ ekɔli la k'a sɔrɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ ni den bolo donna ji la o yɔrɔ bɛ cɛ ɲini k'a d'a ma ala tɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ mais an de ko ayi a ma se tubabu de ko ten a ma se o ye ala de ye ni npogotiginin bolo donna ji la o kɔrɔ a bɛ se ka den sɔrɔ la plus jeune maman du monde ba min ka dɔgɔ ni ba bɛɛ n ko a san 9 don o waati la i b'o faamuya cogo di olu ta b'u bolo yen maa de bɛ k'an taw la gosi i bɔra min den nɔfɛ ayi a bɛ ekɔli la a bɛ ekɔli la joli de bɛ yen nɔ sisan joli bɛ yen minnu sigilen don furu tɛ ka sɔrɔ min mana bɔ min nɔfɛ o tɛ sɔn k'o di k'o ye ekɔli la u b'o to yen o bɛ taa tiɲɛ danbe bɛ min ani tun y'a lajɛ du kɔnɔ npogotiginin bɛ furu ka ban tayi fa n'i sera dɔrɔn ba b'a fɔ ayiwa ko karisa bolo donna ji la dɛ fa bɛ mɔgɔ ɲini o yɔrɔ bɛɛ ale ka baara de don bi o faw bɛ min ko n'i y'o kɛ k'o ye diyagoya furu ye parce que tubabukɛ ko diyagoya furu don o bɛ se ka kɛ diyagoya cogo di ko tɛ k'i k'i cɛ ɲini k'a di den ma karisa n'i di karisa ma ba e ko ten wa ne ko ten mais o nana fɔ a ye k'o ye diyagoya o diyagoya ye tɛ diyagoya ye dɛ i fa ye min f'i ye i bɛ se ka bɔ o ma i fa ni di ba danga b'i sɔrɔ dɛ o tɛ diyagoya ye dɛ ko fo k'a to karisa i yɛrɛ mana min sɔrɔ n'o ye an b'o i furu o ma o furu joli bɛ ka karisa bi alamisa o alamisa bamakɔ kɔnɔ yan furu 240 kan diya de b'a fɔ 240 de bɛ sa commune 6 in bɛɛ kɔnɔ a bɛ min fɛ an tɛ hakili sɔrɔ ten sa kabini min fɛ na dɔrɔn min fɛ ye murubaliya kuma de don mɔgɔw ka hakɛ to i tɛ se k'a fɔ i bangebaaw ɲɛna ko karisa i bɛ karisa fɛ mairie dɔ b'a fɔ nin murubaliya kuma de don karisa i dira cɛba i ko cogo di ba ne ko ten ni min banna i bɛ cɛ ta de jagoya i bɛ taa n'an y'o dabila n'an y'an ka maraw dabila den min na ko ka di e ni mɔgɔ ye san 1 san 2 san 3 kɛ a bɛ kanu na yali o bɛ sɛbɛn dɔn wa ni e nana o kɛ furu ye k'e bɛ ka sariya sigi o kan a bɛ bɛn o tɛ bɛn o mais ni mɔgɔ nana ta k'a d'i ma a t'i dɔn i t'a dɔn n'i ye min fɔ o tɛ ban o ma foyi o de y'an ka fɔlɔ furu ye furu tɛ sa parce que danbe de b'a kɔnɔ an b'an bɔkolo dɔw de b'a kɔnɔ mais sisan n ta kɛra n ta si dɔn ye dɛ danbe ko kuma yɛrɛ kɔni tɛ yen fiyewu ko yɛrɛ bɛɛ de tiɲɛna n'i y'an ka manden ta k'a lajɛ ka kodɔn o ye kelen ka baara kɛ ka tila ka tile kodɔn baara tile i yɛrɛ k'a lajɛ sisan a saba bɛ min n'a tɛ yen nɔ an bɛ ka taa en déperdition o kɔni an bɛ ka lafili de ka taa fɛ diɲɛ don o don an de b'an yɛrɛ ɲininka a bɛna kɛ cogo di denmisɛnninw b'an bolo caman i yɛrɛ bɔra k'u caman ye yan kɔnɔnafili ko dan don i b'u ye nin bac plus 4 plus 5 plus a bɛɛ sigilen bɛ ko baara tɛ yen i b'o faamuya cogo di parce que ani baraka ma ɲini o dukɔnɔna in na lamɔ min bɛ yen nɔ o bilala ka bɔ yen sisan caman kuma yɛrɛ b'a kan a kuma diya ne b'a fɔ ko maa bɛ se bɔ a la ni ma se ka bɔ a la e ko k'u ka den sɔrɔ o la o bɛ ɲɛ cogo di o kɔni bɛ kɛ ka mɔgɔ tɔɔrɔdenw de caman de bɛ dugu kɔnɔ dɛ caman de bɛ yen ko si tɛ ɲɛ an bolo n tɛ ala ye mali in da dugu barikama de don fɛn min bɛ yan a tɛ yɔrɔ si ji b'a ta fo kurusa fo ansongo baji ofisi filɛ nin ye a dugukolo filɛ yɔrɔ dɔ jamana jan dɔw bɛ yan nɔ dugukolo tɛ yen o bɛ yɛlɛ ni bɔgɔ de ye kulu sanfɛ ka malo sɛnɛ n'olu bɛna an sɔn malo la yan bagan mara bɛ ten sanu bɛ ten fɛn bɛ yan mais barika de t'a la bilen parce que an danbe ye min ye an y'o tiɲɛ i de bɛ taa nin ye ko min man kan ka ye ɲɛ na i bɛ t'o ye n'o yera o bɛ ɲɛ cogo di
denmisɛnninw bɛ a bɛɛ jogo cɛnnen don ekɔlisiraw la dutigi yɛrɛ b'a la bɛɛ i taara ekɔliso minnu filɛ nin ye bɛɛ bɛ taa mɔgɔ ɲɛ e yɛrɛ b'a ye i ka du kɔnɔ i bɛ fɛn kelen kɛ i den bolo e ye nin bɔ min e dun m'a d'a ma ba m'a d'a ma a kɔrɔkɛ b'a d'a ma i tɛ ɲininka foyi foyi danbe bɛ min danbe tɛ yen o an bɔkolo ye an tɛ sɔn nin ma fo ka diɲɛ wuli o de kan ka ye i m'a ye ni angilɛw fɛ yen olu ka danbe ma bin dɛ kabini reine d'Angleterre ni a fa ta fo ka taa bila halisa u b'o sira kelen kan ka na a tɛ bɔ yen o siniwaw bɛ ten jamana caman bɛ ten mɛ anw de y'an ta in bila ni min ye tubabu kalan kɛ o ɲinɛ ale ɲɔgɔn tɛ ni min ye arabu kalan kɛ o bɛ yɛlɛma ka kɛ arabu ye an yɛrɛ danbe yɛrɛ ye min ye sa an y'o bila yɛrɛ pewu fini don cogo yɛlɛmana a bɛɛ yɛlɛmana n'o tɛ n'i ye mɔgɔ ye dɔrɔn i b'a dɔn nin ye nin catégorie mɔgɔ ye parce que i tun b'a ye fɔlɔ-fɔlɔ an ka npogotiginin ninnu u tun kunkolo bɛ di de ka kɔfɛla in bɛɛ di ni lamu ye a tɔ fitinin min bɛ yan u b'o digi de au fur et à mesure n'a bɛ kɔrɔbaya dɔɔnin-dɔɔnin bɛ bɔ a la fo ka na kunkolosi in dafa o y'a seri furu ma o tɛ yen bi ni fini in bɛ nin kan na bi i b'a dɔn nin ye nin denmisɛnnin ye nin ye tafetigi ye i b'a ye ko tafetigi wa donc tafetigi ani lɛnpɛntigi lɛnpɛntigi ye npogotiginin de ye muso ma furu kɛ ni min ye furu kɛ i bɛ tafe siri sisan a bɛɛ ɲagaminen nin ɲɔgɔn na i t'a dɔn min ye bilen o kɔni an kɔni sigilen b'a kɔni nafili kunna an kɔni b'a kuma fɔ su ni tile an ko k'o ye fɛn kɔrɔ ye an ye sira bila dɛ voilà o tɛ kuma kun fɔlɔ ye. An b'an ka cɛkɔrɔba ɲininkali filanan na yalima danbetigiya nafa jumɛn de b'a la n'a fɔra ko karisa ye danbetigi ye i bɛ taa sɔrɔ kumaba don koba don o nafaw dɔw i ko o fɔ an ye walasa mun fɛ ko danbetigiya tɛ koba ye o ka se ka faamuya sɔrɔ ani danbe t'an bɛ ka maa minnu to u ka se ka segin danbew nɔfɛ. N'i k'i bɛ danbe yɛrɛ a tɔnɔ n'a ɲɛciya fɔ i tɛ b'a la o parce que diɲɛ fɛn bɛɛ dulonnen b'a la a bɛɛ i hakili tɛ fɛn fɛn la o bɛɛ bɛ danbe in kɔnɔ n'a fɔra karisa ye danbetigi ye o kɔrɔ ye di i jogo ka ɲi koyi jogo kira mana kisi nɛɛma b'a ye a mana jogo ye ɲɛli kama n'i ye danbe ye mɔgɔ mɔgɔ la a ma sirakɔrɔ bila jogo ɲuman b'a la koyi ko bɛ ko la a tɛ sɔn a ma fiyewu n'i y'a ɲɛsin a ma n b'a f'i ye an ka ne tɛ sɔn nin ma nin tɛ danbe ye tɛ sɔn nin ma fiyewu i y'o faamuya o b'i la jogo ka ɲi o bɛ yen ni jogo ka ɲi ka ban du ma dilan wa du dilanna dɛ ni du dilanna mɔgɔ min bɛ bɔ du kɔnɔ olu fana bɛ carin de donc o bɛ taa wolo fɛn ɲuman de la a ko n'i ye ɲɔkisɛ kelen da nin a taara kelen ɲɔkisɛ ba kelen ye donc danbe bɛ ten de koyi danbe in de n'i y'a ye kira nana a nana ka an jogo de ɲɛ parce que jogo kolo min filɛ nin n'a bɛ yen nɔ a bɛ jamana de tiɲɛ fɛn kojugu sugu i tɛ miiri kojugu foyi foyi la n'o t'a kɔnɔ ni danbe tɛ du kɔnɔ bɛɛ bɛ sɔn a bɛ komi ni wulu adamaden wulu n'a fɔra wulu yɔrɔ o kɔni o ye nɛnini ye danbe tɛ mɔgɔ mɔgɔ la i n'o de ka kan parce que danbe kan ka k'i la e kan k'a dɔn i ye mɔgɔ min ye i bɛ sɔn nin ma i tɛ sɔn nin ma an filɛ nin an bɛ taama sisan fɛn filɛ an ɲɛfɛ nin a tɛ f'i ye o ayi feu rouge bɔra i kan ka mun kɛ i b'i jɔ o a ma f'i ye o de ye ladamu ye mɛ n'i tugu ka tɛmɛ dun yɔrɔ kɔni o jumɛn o tɛ danbe t'o tigi la koyi o tigi ma ladamu koyi i y'a faamuya bon o ni ɲɔ de ɲɛnen bɛ an fɛ yan o ka ca mɔgɔ kelen-kelenw de bɛ yen danbe tɛ sɔn nin ma tɛ sɔn nin ma a tɛ sɔn nin ma dɛ bɛ yen a tɛ sɔn nin ma i y'a faamuya parce que n yɛrɛ y'a ye denmuso dɔ bɛ yen nɔ ne y'a di dɔgɔmuso ma i y'a faamuya bon a nana kuntanko daminɛ fo ka garijɛgɛ sɔrɔ n dɔgɔmuso ye wele ka na n ko tɛ dafa fila n'a cɛ wele ka na i y'a faamuya n ye min kɛ nin tɛ k'an ka du kɔnɔ n ko a bɛ taa ko wari t'ale ko n ko min b'i kun nana yan a nana n'a ye an yɛrɛ y'a dafa ka sira furusi kɛ ne yɛrɛ y'a ta n ka mobili la ka taa d'a cɛ ma n ko n bɛ kalo 2 d'i ma n'i ma na n bɛ sa siri tulo la ko ne ye fatɔ ye tɛ fatɔ ye o ye n bɛ danbetigiya de ɲini
afla che kuni mun ma ba boli kana ngoni siranga du kana mi haram ya ichero di ku ba ferita daga foiti family dutigi be ya démission rani dame be mi fo ka duto muso wolo muso ni shetane de be jongon fe shetane kalikana ni shetane ni démission de be jongon fe du be la tugori abla tugori i mérite fo fe ko jugo no te bwa kono dambe te du kono ka ba bana anga dambe ni nta bla foyi may ngo dambe wa ada wa de dambe bela echegi ka kewale be ka o be turungundi ne na ye nani ni chama ni na ne fle be ka kuma radio di fona bia ni tren na ne ka taye kula ngulu do la be be wa donc be yere makarandi ko do ma ante sori ma parce que be be doni ni na ye ni o de da ika mo ka nga miro la abina ke tukuri na fara ko tala na fara ko yoro be koran jalo o ye fili kuma yere donc dambe na be mo la kudlan bila jogo de bila ika duti tien abara ti tien o mais du chama flena a tieni si ça debsonu jigine flena ka way holla babe mi fabe mi ala jeri ma debsen namo adu fora kan debseni jogo do de fora wuluvla chien saba abe mi debseni tu uyiramati kolu ku uyiram lammo ba mundi babe mi altra wari ni orola fabe mi o korole opta wari na fora bare ma isigi sokono ya ikai chebulu fa on korosani debsenu o le duti muso ka saje duro ka sala ni mabula kama atinya ne o ba baradi mo mbo fo ni na fora ette mo jul amano ne ni du chaman cheni les maisons sont vides faté bati debsenu bon dalundu rema nu de jugoro ta sa ko ya malo joni malo ami fore mo kere amakere donc ire malo donc mi se haya klito debsenu de sidi mo korobo yi debsenu na de basi chamambe na a chene de basi ameka nyebo kalami fani école bi mfe anga dambe te kala école la te kala de o kiri anga dine te kala école la o fly kalan su jumbe he yeron be mi yeron teu kaso e to muru la buga to kala en kala mais buga to muria chrétien dine kala o école dum na de sibiro ka dum beta akala na anga dum tami obtami foni école la ro ka ta kra mo no sigile so ko ju ro o le kala ngi tuyi ko ya do muru kala na anga sawalla anya na me mana da ala nyana di afora de bega ide kala sokono ere bien fay ba kala kurale na kabo arabu jamana cité no min de kurale kala folo ka ban ka ta ka sa de wala de yiro do o de dambe tigayo mais tan ambula fuka debsun to tinti seli ko montala faarte seli nyero faarte seli son tanyero bare biti ni ma ni sukura tele de belaye feito ya fe mari ya fe nda ato ntoro dum bola ya fe faare be ya fe abinye tugodi education be mi dambe tiga be mi ebisigi disikusi tugodi folo belwa a disikusi ika swe mi nga dinga soro ani dinga soro di me do ha ala ka chefin sawairana chefin sawai me banfula hadlohi ani kulusi o te de fabe ka swe parce que o de e karam plaçant o de bine e tienta asa anga tienta dumbe an ra betien a be de ko la ha betien ni kwa mi fara bare ko ni afle dambe be mi ndrege ga kwa ni jara ni mo dambe matrafa atono itaba tono dunna ba tono dia ka ta tono du lahara monsieur le ko hali sisa ama tlanyo kona anga nyini ngali sabana sisa dutiku kana ku joda jumena mimba to damenga sege dukonana ani makoro
ani jamana fana mara bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de bolo jamana ɲɛmɔgɔw kana ka programme jumɛn ta min b'a to jamana in danbe bɛ sigi a cogo la parce que ni danbe sigira a cogo la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ jamana in lafiya jamana in bi a gɛlɛyalen don nka n'i ye a sɛgɛsɛgɛ cogo o cogo i bɛna min yala i b'a ye k'a fɔ ko danbew de tiɲɛna hɔrɔnyaw de tiɲɛna danayaw de tiɲɛna o la fɛɛrɛ jumɛn de kana ka sɔrɔ min b'a to an ka se k'a segin danbe kɔnɔna na. Yɛrɛ n ka don dutigiw kan fɔlɔ n b'a daminɛ kunnasigi la kunnasigi an b'o de wele fo gouvernement o ye kunnasigi ye surtout lakolokololi kotigi lakolokololi jumɛn o ye éducation ye ministère de l'éducation o kotigi min bɛ yen ministre de ye kotigi o ko min ka kan an b'o de wele o ka kɔfilɛ kɛ ten sa dɔ kɛra ka kɔfilɛ kɛ Mali fan bɛɛ ye ko Mali yɔrɔ bɛɛ ye ko a si tɛ kalan an ka école la ne de b'a ye bi bi in na an ka école i b'u ɲininka Mali dɔfɔ la dɔfɔ ye jumɛn ye histoire u tɛ se ka foyi ɲɛf'i la foyi mais n'u wulila révolution française révolution russe an ye russe de an ye français de an ka mun b'o la i y'a faamuya an ta ye min ye dɛ o de bɛ kɛ an ta ye min i y'a faamuya dɛ an y'o de bila fo o kotigi min filɛ de kunnasigi gouvernement mɔgɔw k'o de dɔn parce que tubabukalan bɛ kalan yan o t'an ta ye o arabukan bɛ kalan yan o t'an ta ye o dɔw yɛrɛ bɛ yan o tɛ kalan na o mɔgɔ fasaya saba de bɛ yan k'an ka jɛ ka kelen fɔ o bɛ ɲɛ cogo di e b'a ye Mali sigikan na un peuple un but une foi est ce que peuple kelen don wa peuple kelen kalan saba i y'o ye dugu jumɛn na f'an bɛɛ ka jɛ de ka kalan kelen de kɛ i y'u dɛsɛ de k'a fɔ ko ka balikukalan in ta k'u b'o don o tɛ se ka ka mɔgɔw ka hakɛ to sugunɛ bɛ se ka bo ko wa balikukalan ye tubabukan de o tɛ se o an ta ye min ye dɛ u k'a fɔ ko le malien e Jalo filɛ e ye professeur de français ye français ye jumɛn ye faransikan tɛ nin min filɛ nin ale ye professeur de russe ye russe ye jumɛn ye kan de tɔgɔ bɛ da jamana tɔgɔ de bɛ da kan na mais o kɔrɔ tɛ ko siya wɛrɛ to o dugu ninnu na o siya caman bɛ yen o kan caman bɛ yen o mais bɛɛ kɛra ka kelen de ta k'a tɔgɔ da jamana de la n'i ko ko je suis prof de malien kɔrɔkɔrɔ t'a fɔ k'ale tɛ malien ye koyi o tɛn'o kalan a sɛbɛnni jumɛn ye a sɛbɛnni filɛ n ko bi baara sugu bɛɛ bɛ kɛ n'a ye américains bɛ ka baara kɛ n'a ye français bɛ ka baara kɛ n'a ye diɲɛ bɛɛ bɛ ka baara kɛ n'a ye Bill Gates yɛrɛ y'a bila ordinateur bɛɛ kɔrɔ hali nin a filɛ nin kɔnɔ nin livre sugu bɛɛ bɔlen don préparé nin fo université i mago bɛ kalan sugu o sugu la ala aw ka singulier min filɛ technicien ni caméra ni fɛn na a bɛɛ kalan b'a kɔnɔ a tɔ ye mun ye k'o kalan dɔrɔn o de fɔra dɔrɔn man gɛlɛn koyi k'a ta dɔrɔn k'a don an ka kalanbɔw na o de fɔr'u ɲɛna banna a ma fɔ ko ka tɔw bila o u k'a kɛ langue vivante de ye mɔgɔ bɛ anglais kɛ o tɛ arabu kɛ wa o k'a kɛ u bɛ ko fana kɛ ça c'est le malien e bɛ kan jumɛn kalan j'apprends le malien un point n t'a fɔ u bɛ bamanankan mɛn o n'i ye bamanankan fɔ e ka tɔw gɛn ka bɔ a la o kɔrɔkɔrɔ a bɛ sɔn a ma wa tamasɛki bɛ sɔn a ma n'i y'a ye o tɛ ka taa ɲɛ dɛ foyi tɛ o kɔ de o olu kelen bɛ k'a da ko bamanankan n'i y'o fɔ tɔw b'u sen b'a la mais n'i ko ko le malien bɛɛ bɛ na o kan ye jumɛn ye le malien o ye bɛɛ de ta ye o a sɛbɛnni ye jumɛn ye n ko parce que bi bi in na ordinateur bɛ baara fɛn fɛn kɛ nin a bɛ se k'o kɛ i y'a faamuya donc o de welewele bɛ bila kunnasigi ma n'o ye gouvernement ye n'u bɛ fɛ yɛlɛma ka don ko la n'a bɛ fɛ u bɛ Mali fɛ dɛ n'u ye Mali fɛ u kan ka taa ni nin taabolo de ye n'i donna nin i dun mana don nin na yɛrɛdɔn de b'o kɔnɔ an ka ko fɛn fɛn bɛ n'a tunnen don an na a bɛɛ bɛ wuli Sunjata sara min a sara min e t'o yɔrɔ dɔn mais ne b'o yɔrɔ a bɛ yɔrɔ min na a bɛ yen o Sumaworo bɛ min jɔnni wulila k'a fɔ ko n bɛ taa ɲinini kɛ o la o tɛ kalan kun bɔ diɲɛ don o don a tɔgɔ tɛ ka fɔ Sumaworo a tɛ fɔ la bataille de Kirina tɛ fɔ a tigiw bɛ min
ite to bo ye hubuga kokoro wuluma alzin so mawa o te ka wuluma wa amuna nga mo te wuli ka wuluma pourquoi o ye kalamba di ka wuli ko wuluma ka nyefo dibsanu nya suya yera de ni be bibi na chance bi saka bo ba photo na fe mo ba kolokoro na yira ka ta ba analyse ka ba fo ni yira tigi de ni ADN bi donia développer maru o tsaka ke fenjaman be ka tunu basi sikili bete ka alaje ko ka nga nyinde ka bla sini de bisanu ni anye mo gabi folo mo de yidi ka bla anye anta be mi ko yero mi damno kabini yorola kaboye ka bo kuna sira kana dukono dudigi fle ka furura ka nga wuluma fode furura be wuluma muso furuta e fly me ibita muso do furu o tika kuma rebe o yibai mo ba bi ka kuma meri ngomi ngari baye di o be he o muso be o ani ni fa ateso ne muso do be o yi muso de ni fe fa ale ko ma dei o teso ne o bai kele bai kele yi muso yi o muso su ko sale be donc fangado ni muso masna inde bisaka ni ka dudla agana ke ay muso furu muso mbaw fe ni fe be so ma mais jirabi be muso bina ne ka dube dlali ndrga ka dube jire nale min fo do de ma du chama chene ni o fo ko di dabla du ko dutigi ka do ni de dutigi ni ni ganna man be I place de ni de nga dutigi ni ma so mbe genga bo nga du ko no e boy pour que les chefs de famille soient fermes ni dutigi faut ka do na ko ni ba ko ni o du maintenant fora ko tigare kera bala o te dute dlatine bare be bogotunum bla abeta o ka wari o ka kamuno nga wari ni fawmina buna dale ale bodu aboko na so ko e be ga dame mi ni abemi yale ale bora mo mun no o du na bara o yewa ko bara to yede donc al bide wele lu ka da kasi ko besu ko tugori fan dame nga kalane e kolula di jagwe na du makala so ne moral te ka moral te ke bo moral mi mekere ko kanga dambe yere di kan culture anga culture ka bon e ka rabina ka bin kay fo kidal ko ba ko de ni kay ka utawul tabi ba mo ka kulu huro sigu beni ka culture do o est ce que ne bi sika tla o programme na yere wa ante ka nyesu mo fo ka ta ijoya ya woro nyaga sane me afa ya woro fengel me afa am tlo sañ me tle gbana de anga duni ma nga kubela adama ne ya kubbe anga dumuni to be koko abechena furu re to abechena abe si da bala ni woro ye woro bo mo no fe we na furu di we da furu yini fe yadi ni na furu di la ala fe mu so furu sirla ni mu so di ma sumo ti songa adire ku fi kata amerika olu hakilla meri ni furusiri mitte furusiri de slam furusiri de furusiri de furu be siri sokono di waliudi wakilu beeno siri beeno ina na fura afle wa ay din ta kadima o e furusiri le ni do yi se ka siri de boala yo famia na fura ko o furcha me ka sasa bi parce que dima o siri be nata kula ma pre ala fe woriru la srati mu fo no da fara kabaro fur daga ta mu ce me ameka ala ko be burja anu mona wili kay islame atinyere don anga sigango anga kanyere anga dambe u ka do anga kalambola jaguya ka doyindi na duma doyino atinyere dibsunu na ka wuli do re bele wili kan nyinga bayini nga question do ulani vraiment tu sens que moti bi fe funya ti et va devenir la fournion ma kubla c'est comme ça c'est pas comme ça il m'a voulu que na yora sano chokro de begini ibe kalfola musoro de begini musobe kalfola o ba ko lo jena kubna wuli o bina dado an nyoti yali sumo be ba kalaba o ti furte fo mo ngena a fo te fo yona ko ga o sigiti ka nyongo minati o ke tugodi o di cheni mi fleni pour ko cheni boy
fa nga si maraka sigi so dɛ fa ka sigi so a daminɛ kunnasigi min a bɛ ka ban min ma nin ye dɛ fa ka o de ta nin ye dɛ o y'an ka danbe in de ye a k'o de ta a k'o don ekɔliw la ekɔli in ka bɔ tubabu ekɔli la sa a ka k'an yɛrɛ ka taa an ta de don n'a fɔra ko sonsani ta ye kɔmɔ ye ni kɔmɔ bɔra ko ka boli k'a don o bɛ ɲɛ cogo di an ta de don k'an ta bɛ b'an bolo i y'a bɛɛ b'an bolo a bɛɛ foyi histoire t'an bolo yan foyi t'an bolo an ka kɛnɛya filɛ t'an bolo an yɛrɛ bɛ tile ka wuli a la b'a ɲininka fura la diɲɛ don o don b'a ɲininka fura la diɲɛ don o don taa tubabu fura kɛ k'a kɛ ala de y'a kale de a y'a i bila yɔrɔ min na i ka yiri bila ye de an de bɛ k'ala sɔsɔ diɲɛ don o don k'an ka ɲɛ sɔrɔ la wari ko in tɛ dɛ wari mugu kɛlɛ ka jufa fa nin ye o ko tɛ koyi ayi yɔrɔ in bɛ yen hali ni so bɛ k'a d'i ma wari la ni yɔrɔ in tɛ yen ni danbe t'i la nɔ fufalaki don. Ayiwa an b'an ka cɛkɔrɔba fo ka waleɲuman dɔn a ka nin kɔnɔjɛya kumaw la k'a ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin kuma ninnu u sɔrɔ man di a tɛ fɔ don bɛɛ a tɛ fɔ waati bɛɛ nin fɔbaga fana man ca sabula maakɔrɔbulon o ka dɔgɔ sisan an bɛ se k'a fɔ o tɛ yen ziiri dumanw kokɔrɔw kan o fɔbaga o dabaga o dɔgɔyara o la ka ninnu to an ɲɛkɔrɔ ni ala sɔnna a ma fɛn o fɛn bɛ yen min b'a to an ka se k'an ka fɛn kɔrɔw dɔn an na s'u ma k'a ta k'a lase aw ma o la an b'an ka cɛkɔrɔba fo k'a waleɲuman dɔn a y'an bisimilali min kɛ ala k'a sara a la a ye kuma minnu fɔ yarabi ala k'an kɛ ka kuma ninnu faamu k'u lamɛn ka baara kɛ n'a ye o nafa bɛ an bɛɛ lajɛlen kan a ye kuma min fana fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka a lamɛn u k'a fara u ka baaraw kan sabula maa kelen tɛ se ka dugu jɔ n'i bɛ fɛ ka dugu jɔ n'i ye dugu ɲɛmɔgɔ ye f'i ka dugudenw de ka kumaw lamɛn a ɲumanw k'u ta ka baara kɛ n'a ye o la an ka kalanbolow la n'i y'a lajɛ a ye min fɔ min bɛ ka kalan min b'a faamu a ka dɔgɔ dɛ o la an ka hakili to o la kosɛbɛ kosɛbɛ bi ala ka mɛn ka diɲɛ jɔyɔrɔnin di aw minnu ma jamana in kɔnɔna na o la ka foli lasegin an filɛbaaw ma aw minnu b'a lajɛ sufɛ ani aw minnu b'a lajɛ tile fɛ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an b'a fɔ ala ka waati wɛrɛ yira an na k'an bɛn tuma wɛrɛ inshallah.